Dugutigi Denbuga o ni sigite bɛn nin de y'an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bakuruba filɛ. An bɛ sankura dɔgɔkun fɔlɔ la ni waati kunkurunin kɔnɔna na nakɔfɛn feeretaw b'u sawura bila wa fɛnɛ kuma caman na a bɛ tiɲɛni don feerekɛlaw kun. Muso jɛkulu min bɛ wele nanzarakan na Vivier d'expertise féminin pour le développement, la présence et la gestion conflit y'u ka kunnafoni di ni lafaamuyali tago filanan kɛ min tun bɛ tali kɛ yefugo kunkanko la an ka kalansow la ni a kɛra UMAV la Jabala la Sotiba. Ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. An ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw kɔnɔ cogo min, sanyɛlɛma ɲɛnajɛ kɔfɛ nakɔfɛn feerela caman i n'a fɔ pomme de terre feerelaw ka fara salati feerelaw kan bɛ to ni fɛnw ye minnu ma feere ka da waati kofɔlen cogoya kan. Ni feerefɛnw sanni ka suma nga o bɛ n'a ta feerekɛlaw bɛ cogoya ɲini walasa k'u feere. Nana Kadija ye ɲinini dɔ kɛ Para Jikɔrɔni sugu kɔnɔ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na. Ka kɛɲɛ ni san laban ɲɛnajɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la 31 décembre feerekɛla dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ san yɛlɛmani n'u ka feerefɛn dɔw ye minnu ma ban wa dɔw yɛrɛ ta bɛ tiɲɛ. Bakari Kulibali ni ale ye sɛ feerela ye a bɛ san caman bɔ ale t'a yɛrɛ ye nin kɔnɔ. Ma ala fo ala barika da tiɲɛ yɛrɛ la an ye sɛ minnu ta sɛ ala ka ca ala fɛ sɛ in a banna sɛ banna pewu. Bon an bɛ fɛn fara sɛ prix kan an b'a feere don dɔ la kɔrɔlen don min na an y'a feere o cogo la 31 na fo n bɛ fara prix kan o de y'a to a banna et puis an ye tali kɛ ka bɛn jamana yɛrɛ niveau de ma parce que ka taa jamana cogoya kan wari tɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen bon n'i ye minɛn camanba ta a ka di dɔ ye ka dɔ san o tɛ se k'a san donc i b'a ta ka bɛn ni jamana pɔsɔn ye a ka ca ala fɛ n'i y'a prix jigin a bɛ ban quoi an bɛ hakɛ min ta kɔrɔlen an b'o ta ɲinɛ camanba de bɔra a la parce que ni min bɛ 1000 ta min bɛ 800 ta o dɔw tɛna 300 400 ma. Ya faamu o kama sɛ banna baara kɔni bɛ ten minnu kɔni taara olu banna pewu an y'an gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ a bon ɲinɛn pasara san tɛmɛnenw ye dɔɔnin parce que baara mana kɛ cogo cogo ye dɔw bɛ perdre baara mana to dɔw bɛ perdre vraiment kɔni ka yan yɔrɔ la yan mɔgɔ ma perdre yan ala barika la bɛɛ ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ɲinɛn tɛnɛjɛ a pasara a jara yɛrɛ de. Mariam Keita ni ale bɛ pomme de terre ni loko feere sigilen don k'a ka sannikɛlaw ma kɔnɔ b'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen sɔrɔ bonyana ka tɛmɛ ɲinan ta kan. Bon an y'an garizigɛ sɔrɔ a bɛɛ ma ban mais caman kɔni kɛra la an bɛ ala fo yɛrɛ. Pomme de terre ani jaba ni logo kɔni bɛɛ banna logo banna yɛrɛ fo k'o dɛsɛ pewu mais pomme de terre caman kɛra la an y'an garizigɛ sɔrɔ caman bɛ n'an ɲininka o bɛ tɛmɛ bon bɛɛ ni garizigɛ de don feere la wa a bɛ se ka kɛ an ta tɔ tora caman ta banna. Prix kun gɛlɛyara ɲani 31 ka se yɛrɛ bon tiɲɛ na salon kɔni diyara n na parce que a bɛɛ banna salon kɔni a bɛɛ banna o de y'a to n b'a fɔ ka mɔgɔw ka kow tɛ kelen bon an ma kɔn wariw bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan an ye mun sɔrɔ an bolila ka taa o ta ka na kɔrɔlen tɔ la teliya quoi sisan nɔ n'an ye nin feere an bɛ sɔrɔ ka jateminɛ kɛ quoi an b'a fɔ k'a wusayara kɛ jɔn tɛ taa k'i garijɛ caman bɔra minɛ nɔ a ma ban kɔni mais caman bɔra la. Ale kɛrɛfɛ salati feerela dɔ fana b'a hakilina di fadenya min tun bɛ salati feerelaw ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kofɔlen in na. N ye feere kɛ yɛrɛ mais n ye salati hakɛya min ta o ma bɔ an kun parce que salati bɛ feere yan ye Jikɔrɔni de salati bɛ feere Jikɔrɔni fan bɛɛ quoi o gɛlɛyani kɔni an sɔrɔ o bɛ bila parce que salati an filɛ wagati min na salati feerebaga ka ca quoi an b'o bila o minɛn kɔnɔ n'o tɛ sanni yɛrɛ yɛrɛ ɲinan feere gɛlɛya kɛra sɛko ye ayi parce que an fɛnɛ ni sɛ tɛ yen nɔ an fɛnɛ ka sugu tɛ ja quoi an ka sɛw banna joona o de kɔni gɛlɛya ne y'an sɔrɔ nin na an kɔni bolo salon kɔni sanni min kɛra an ye nafa min sɔrɔ feere la an m'o sɔrɔ ɲinan ta la mais a kɛra togo togo an y'an garijɛgɛ sɔrɔ. Ni feerekɛla in hakilina la danfara fosi ma sɔrɔ ɲinan san ani san tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko la. Ne ka minɛnw ma ban nka logo kɔni banna logo kun ka taa nka logo banna pomme de terre ni jaba a ɲinɛ a bɛɛ kɛra kelen fɛnw ni wari da gɛlɛyara kow ni wari cayara salon an tun b'a feere 120 gan ɲinɛ an y'a feere ko 160 150 o de y'a kɛ n'o tɛ a bɛɛ kɛ fara ko san kalo a wari kama a minɛnw tɔ tora awa nafa bɛ an sɔrɔ a la a y'a bɛɛ kelen ka tɛmɛ ani salon a bɛɛ kelen ani san tɔ a bɛɛ kelen.
hali n'o y'a sɔrɔ jamana bɛ diɲɛba kɔnɔ sɔrɔko ta fan fɛ san laban ɲɛnajɛw la ɲɛnamaya la i n'a fɔ san tɔ feerelikɛla dɔw sera ka dɔ fara u ka feerefɛnw sɔngɔ kan dɔw fana ka feerefɛnw galala u bolo min na u b'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲinan laɲini ma sabati hali n'o y'a sɔrɔ u ye dɔ bɔ u ka feerefɛnw sɔngɔ la. Nin tun ye Nana Kadidia Kone ka sɔrɔlenw ye feerekɛlaw ka gɛlɛyaw kan. Congo RDC kaw fɛ n'i ye maa fa i yɛrɛ ka fa nin sariya in bilala sen kan u ka sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso fɛ ka da waleya in cayali kan. Nin waleya in kun ye mun ye? Awasi bɛ walawalali caman kɛ anw ye. Kɔngɔkaw fɛ yen ka kɛɲɛ u ka kunnafoni min dira u ka kunnafoni di siraw fɛ ani min carila bɔlɔlɔ siraw fɛ. Ja ninnu kɔnɔna la fɛn min ye denmisɛnninw ye olu kɔni tun cayalen bɛ minnu ye kasoladenw ye nimisa kɔnɔgan siran fo ka taa se ɲɛji buruburu kɔni bɔra dɔw ɲɛna ka kɛɲɛ n'u ka jamana ministre de la justice ka kuma ye. Ni sira in kunbɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni kun bɛ ka bɔ u lasagonnen don kaso min na ka taa kaso boma wɛrɛ la. Kama sɔrɔ ka kiri bɛ bolila kiribo min fɛ n'o bɛ f'o ma ko kuluna. Nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu kɔni ka waleya kun kɛra sababu ye ka mɔgɔw lasiran Congo kɔnɔna la. Bɛɛ kun jɔrɔlen don sabula ninnu ka ko kun bɛ kɛ cogo jumɛn. Ministre Mutumba n'ale ye Congo jamana ministre de la justice ye ale y'a yira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko polisiw ka baara de ye ka majuguw minɛ wa kiri tigilamaw bɛ yen nɔ ɲangini min kan ka da u kan ni ka o perepere tigɛ ani a y'a fara ka kuma kan ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara bɛɛ kɛ duguba kɔnɔ walasa ni bingali wale ani ni kɔnɔgɛlɛya min bɛ ka kɛ walasa ka se ka dan sigi a la. Kama sɔrɔ dugu kɔnɔna la jatigɛ o de kun bɔnnen don kosɛbɛ maaw kan. Congo kɔnɔna la kama sɔrɔ depuis su daminɛ 20h wagati wale jugu ninnu caman kun bɛ daminɛ. A ka kan bi Congo Kinshasa kɔnɔ ma ka ɲininkali k'u la. Mun de bɛ na ni wale juguya kɛli ye denmisɛnninw fɛ? Mun de b'u bila ka nin kɛ? U b'a kɛ mun de nɔfɛ? Mun de bɛ d'u ma nin wale in kɔnɔna la? Jamana kɔnɔ mun de bɛ ka kɛ walasa nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu u kana don nin da fɛ? Jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan walasa u ka se ka bɔ nin sira kan? Wa min bɛ se ka dɔn o de ye walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni bingali wale ninnu na denmisɛnninw fɛ. O ti dan dɔrɔn ni maa min ye juguman kɛ k'o minɛ k'o datugu wa ka ɲagati boli o kan nka a ka kan marako ɲuman ladamu lasagoli kalan ani kodɔn ni bilasirali o de kan ka kɛ fɛɛrɛ ye ka tigɛ walasa jamana bɛ kisi nin ko ninnu ma. K'a daminɛ janvier kalo tile 7 ka taa bila a tile 8 na musojɛkulu min bɛ wele nanzarakan na vivier d'expertise féminin pour le développement la présence et la gestion conflit ye kunnafonidi ni lafaamuyali kɛnɛ dɔ bila sen kan min tun bɛ tali kɛ yefugo ka kalanko la an ka kalanyɔrɔ ani imavu la. Nin kɛnɛ tun bɛ tali kɛ ka lafaamuyali kɛ ka mɔgɔ minnu bɛ waleyaw ta ka ɲɛsin yefugo ma an ka kalanyɔrɔw la. Walawalali caman bɛ sɔrɔ Abdulayi Mayiga ka ɲinini kɔnɔ. Janvier kalo tile 7 ani a tile 8 san 2025 muso fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko vivier d'expertise féminin pour le développement la prévention et la gestion de conflit ale bilasirali kɛnɛ dɔw sigi yefugow kan Sotiba école cité la ani yefiyɛtɔw ka yɔrɔ n'a bɛ fɔ ma ko IMAV. Nin lajɛ n'a bɛ a tago fɔlɔ la a kun bolila baabu min kan o de ye yefugow kalanyɔrɔ la an k'a ɲɛfɔ. Oui, ne bɛ se k'a fɔ k'an ka laɲini sabati la comme n y'a fɔ par exemple denmisɛnnin dɔw yɛrɛ kun b'an na qui sont atteints d'albinisme mais u yɛrɛ kun t'a dɔn ko min b'u la u yɛrɛ ɲɛ b'u la olu ni denmisɛnnin tɔw fari couleur tɛ kelen ye u ɲɛ b'a la problème min b'u la mais u t'a dɔn min b'u la concrètement ne serait-ce que nin sen fɛ an y'u ka ɲininkali minnu b'u kun kan k'u kun tɛ ka ɲininkali kɛ an ye occasion d'u ma ka se k'o ɲininkali kɛ ani ka jaabi di o ɲininkaliw na o ye kelen wa fila. Ni mɔgɔw bɛ ni problème bɛ mɔgɔ min na la plupart du temps mɔgɔw b'u fréquenter mais en tout cas impression dɔn a fɛn na parce que an bɛ IMAV de la tantôt au-delà de l'albinisme il y a d'autres par exemple il y a les déficiences visuelles minnu tɛ yeli kɛ ani minnu ka yeli ka dɔgɔ yefuge ninnu b'o olu cɛla yan nɔ donc déjà u bɛ vi ɲɔgɔn kan yan nɔ donc c'était aussi l'occasion d'en parler pour que u k'a ɲɛfɔ avec des mots sinon avec des dessins même comment u ka cohabitation bɛ kɛ cogo min na. Ni lajɛ ninnu sera ka kɛ ni baɲumankɛ tɔn dɔ ka dɛmɛ ye n'a bɛ fɔ ma ko ORFED ale min y'a yira ko nin kɛnɛ a kun kan ka sigi. Hakilina min ye anw bila nin baara in na jateminɛw don a bɛ anw senkɔrɔ ani a mɛnna mais kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ baara kɛ cogo min na projet min bɛ an bolo nin ye ni an y'a fɔ ko SIPASI projet de don min ɲɛsin bɛ an ka société civile ma association
olu ma an b'u appuyer ni musakanin dɔ ye ani hakilinaw bɛ baara cogo min na ni an b'a fɔ micro projet k'u dɛmɛ ka sɛbɛn ani ka waleya donc hakilina in sɔrɔla o de fɛ ni an bɛna baara kɛ ni société civile ye association ye an bɛ appel à proposition de kɛ ni o bɛ se ka kɛ kimɛlen t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na donc bɛɛ bɛ na n'i ka hakilina ye ka na yira anw na ni e nana n'i ka hakilina ye o kuma kɔnɔna na an b'a lajɛ hakilina minnu ka ɲi anw ka hakilina la ka ɲɛsin bɛn ni kɛlɛya ma donc an b'o ta o de kuma kɔnɔna na vivier d'expertise ye hakilina nin lase anw ma an y'a ye a ka ɲi o de kama an y'u dɛmɛ a la o ko k'u bɛna sensibilisation minnu kɛ bon an ko problème t'a la a musaka b'an bolo an b'u dɛmɛ ka projet sɛbɛn ka tila k'u accompagner a waleyali la ka kɛɲɛ ni nin kɛnɛ ninnu nafa ye bilasirali sira fɛ vivier d'expertise féminin pour le développement la prévention et la gestion de conflits y'a yira k'a ti fɛ a ka dan nin kelen ma a kɔni bɛ diya n ye mais zen nata kɔni édition kun sensibilisation na ani 2 de kun kan ka kɛ donc kunun ta ani bita mais laɲini kɔni an ka se k'a bila par exemple pourquoi pas dans les régions mais au bɛ dépend après dans le futur comment va se faire les partenariats partenaires b'an assister cogo min na donc n'u ye wari wɛrɛ d'an ma an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ minnu tɛ kelen fɛnɛ nin tile 2 ninnu kɔnɔna na lajɛ min kɛra kalanyɔrɔ ninnu na a kɛra sababu ye ka kalandenw bilasira ani ka sira yir'u la o bɛ yefogo minɛ cogo min na kalanyɔrɔw la a kɛra sababu ye ka kalanden ninnu lakodɔn yefogo ka hakɛw tangani ma kalanyɔrɔ ninnu na sisan an ka jamana kɔnɔna kibaru ni kɔkanko kibaru bɛna lase Awa Kulibali fɛ. San kelen tɛmɛnen kɔfɛ ka transition jukɔrɔma dodo Musa Mara premier ministre kɔrɔ ani a tun ye tiɲɛbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ ye jamana maracogo jalaki a ka kɔrɔmatigɛli bɛ tali kɛ opposant lakanabaliya ani kurantigɛ ko gɛlɛya olu minnu bɛ ka dankari jamana sɔrɔ la a ka fɔ la flancɛ fanga ɲamaw bɛ ka kɛ i n'a fɔ jamanadenw de ye u sigi ni u bɛ ka dɔ fara flancɛ fanga janya kan mara ye weleli kɛ bɛɛ ka jɛ k'i hakilina di walasa bɛn bɛ se ka na a y'a yira ko minnu kan ka wari ladon an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ bolila ani kuran ko gɛlɛya nɔ kɛlen don ka jamana bila dingaba kɔnɔ lakanabaliya ɲɔ ɲalen kuluna fɛ funɛkɛ ni banbaci ni olu tun kɛlen don ka futiɲɛ wuli RDC jamana kɔnɔ jamana ɲamaw ye dɔ fara u ka kɔlɔsili kan ma 3,000 bɔɲɔgɔn min minɛna nin ko in senfɛ Ndombo ani Ukiri u cɛla ma 127 fagara kiri fɛ ɲangi 2 bina dɔw kan kiri tigila mɔgɔw ka nin wale in fora jamanadenw fɛ minnu sɛgɛnna ka balo siran kɔnɔna la nga maa caman hakilina ma bɛn o la kiri tigila mɔgɔw ani mɔgɔ hakɛ tanganabagaw dɔw ko kiri tigɛli ma tɛmɛ a sira fɛ finitigilaka dɔw ye a laɲini ka bingali ta ka ɲɛsin palais présidentiel Jamena ma n'o kɛra sababu ye ka dugukɔnɔdenw siran kosɛbɛ a bɛ heure kelen bɔ muguci tun bɛ ka kɛ gouverneur k'a fɔ la furu sirila ko in na joona ale bolo maa ninnu ɲɛnaminimafɛnw kolonw de tun bɛ u kan mɔgɔ 24 na maa 18 de fagara mɔgɔ kelen wɛrɛ sara min tun tɛ u dɔ ye hali ni binkani ma mɛn a ko bɛ ɲiningali wuli sinsin cadi jamana lakanali ani mɔgɔ ninnu kan tile damadama sani Donald Trump sigili Maison Blanche kɔnɔ Volodymyr Zelensky Ukraine ɲama bɛ ka dɔ fara ani Allemagne cɛɲɔgɔnya baaraw la a kɛɲɛ ni o ye a bɛ ka dɛmɛ ɲini a dɛmɛbagaw fɛ ani Rusi cɛla la nin ɲɔgɔn in kɔnɔna la maaba caman tun bɛ i n'a fɔ Mark Rutte ani Kaja Kallas Zelensky bɛ ka sego kɛ walasa ka bɛn matarafa ani diɲɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.
L'École supérieure de commerce EST Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. EST Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.